Niye joué kalo kile saba ye araba amun sogoleno ana maliko ka maliko na funi borolo srofe o bela jere nyatuma o bismillah bi aka kuna funi o keneka kuna fondam nyala kono ngo joué kalo kile flani o benatara tama femi karo ka fo salangoroba ka ofino anga jamana silandula jira korombe no ni bela jira lebe aledo sedu ketani abibile ko sedu gle ale koni usine bada koni ndaele ikaro ka fo salangoroba ka olu koni fino min ka bara koni minake tulu koni baile malu koni nye tulu shifa chama koni megleni minu metalike korkolo tulu la shitulu foka takase bagandumini oni anyogona chama nyina jere keneka hanga jamana franche fanga nyama colonel Assimi Goïta ale koni balaw koni kulobo kari ma ba chama koni tumeno fokata se gouvernement ma chama koni ma igaro ka foni nyana jayin koni kene kanga jamana ministri nyama shogal ko kala maiga ale kumeno fokata se CNTR koni prisama o kofe Maliki Jaw ale kumeno fokata se colonel Abdoulaye Maiga an gouvernement ma chama koni ma ayirala ka fokoni ijuni ndara li koni mina ke sababu ka barak da kemenani ne koni ndala anga jamana konna mu kofe barada bata mi abe fo o mako indirect o koni fenemna dale anga jamana konna la ni wala koni kera anga jamana igaro ka fo sinandula chila koro fe kasagani anga jamana franche fanga nyama colonel Assimi Goïta ay wulida mi ko yin black ata anga malide mun ko nsigleno ko kana ko ku jija u ka bara fene dayele anga jamana konnala kasagani seru keta yere ko nin ka foy ay ayira ka fokuni hakilana na la wala sa ka seka isi kondo jamana nyeta ka ko konina sécurité alimentaire ni okoni anga jamana nyimo koni hamina ko bado koni kasangani programme alimentaire mondial ni oye pamye kunungo olu koni la jedo koni sigi 5 mi yere koni kera ikaro ko fo commissariat à la sécurité alimentaire olu ma koni jabalala mi keneka anga jamana ministre mi shine do karo ko fo baloko mani oye Redouane Aga Mohamed Ali alekume keneka sigi kunte do wareka boyama sigi ni wala nyima do takanyeshi Japon jamana koni ma kadaka wede mechama koneshi anga jamana mekaro kafo balokota fanfelala. Information en période de crise, le rôle vital des journalistes. Otedo were femi karo kafo kasega maukoni kuna funyanka ula ko done karo kafo dekun wakati konna femi kuna fundila olu koni jora babe ni ko konna ore koni kama seguka olu feno formation koni ndelle karo ka fo segu ka olu koni fino mi yere koni keneka abeka ke femi kuna fundila ore kuna ni o journaliste olu koni bara be seka ke ketuko nyuma na chugo mina obiseka kuna funu sense ka dituga mina de ku wakati ula ukaseka ukabara koni ketuko don anika ake aketuko nyuma la akeneka anga jamana kuna fundiko onika don ka fo o ministre koni kanu na blatumbino femi karo kafo bank mondial koni ayira kafo ko olu koni bina juruta kado femi karo kafo l'association internationale de développement ni OEDAI koni femi karo kafo war mi kasabe beta ejo $4 war million kemela ni obeta fo sefa war milliard bioro anikele boyan kola ayira la kafo koni juru koni minado anga jamana wala sa agaseka ayere koni de mekaro kafo kene ya kota fanfelala femi karo kafo fo munma maternelle femi kat fota se infantile koni en santé reproductive koni ma ameta bafulabe ka olu koni fena ame wakati mnaiko sisani duguma koni kamana ganelo kadaka kabini samia koni dora foka sisa mastanji kelen koni masi wesega min koni jateka foko ninye samia koni nduli akemesabiye ka femi dugu Senegal brajalen koni hamika u kamanaga nga femi Seydou Maigani ale koni chef de secteur de l'agriculture koni yekaro ka foni manufeno we ayira ka foko ayira la ali salongo samia koni duna uluka marabulu la fo jouer kalo chamache yoro de konina ko kama huwe ayini duguma ko nfe ku akeli sigi fo shi match folo nga ni atakalaje akoni keme akesabuye match ma koni hamini du kosobe ta bajankara ka olu koni feno
ka sanga ni kɔɲɔ dɔ kɔni ye min kun bɛ ka ɲɛnamaya bajangaraka olu fɛ yen min yɛrɛ kɔni labana sukoya kɔni na ka d'a kan banbagaciw kɔni bi ka ne wale ta ka ɲɛsin ka dɔ ka fɔ nin dugu kofɔlima kelen-kelen la jingi bomo dugu yɛrɛ kɔni ma ni ale kɔni bɛ du kɔnbo yɛrɛ kɔni commune kɔnɔna la bajangara cercle la bingani wale taara ka kɛ ka bɛn ni juillet kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen ye maa marifatigi bukunatigɛ bali dɔw de kɔni nana ka binkani kɔni ta ka ɲɛsin ka dɔ ka fɔ kɔɲɔdenw kɔni ma a kɔni yirala ka fɔ maa caman kɔni jokin na bolofɛn caman tiɲɛna wa maa caman yɛrɛ fana kɔni bɔnna u ni na o kɔni kunnafoniyaw dira ka fɔ seereya olu kɔni fɛ a yirala ka fɔ ko nin binkani wale kɔni bɛ tugu i ka dɔ ka fɔ tenkuru ta kɔni na min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na k'an bɛ wagati min na i ko sisan don kunbo dugu kɔni a kɔni bi ka lankolonya ka d'a kan a kɔnɔma kɔni bɛ ka boli dɔw bɛ taa u ɲɛma dogo bajankara dɔw yɛrɛ kɔni nana Bamako ni wagati in na an b'a fɔ ala ka fɛn min ye lakana segin ka na dugu kɔnɔ ala ka an ka jamana fintigilakaw kɔni fa ka se ka dɔ ka fɔ karo gɛlɛn diinɛ tigilama kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a kɛra juillet kalo tile fɔlɔ san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati maa marifatigi dɔ ni kɔni bugunatigɛ ma se k'a dɔn ale kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ kisɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mouvement pour le salut de l'Azawadi min kɔni bɛ Gawo o kɔni maa dɔ kɔni na i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya in kɔni kɛra i k'a dɔn k'a fɔ direction régionale de douane yɛrɛ kɔni masurunya kɔni na ka sanga ni seereyaw kɔni ye a yirala k'a fɔ ko kisɛ kɛra cɛla kɔni o yɔrɔnin bɛɛ la ale kɔni tanyana a ma se ka bɔ a la nka nin wagati in na wulikajɔ ani fɛɛrɛ kɔni sigilen don sen kan ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ yelen da nin ko kɔni kan fɛn min ye fédération malienne de jeux d'échecs ni min kɔni ye échec jeu olu ka fédération ni a bɛ fɔ ma ko FEMAD olu kɔni ye tournoi dɔ kɔni labɛn kabini juin kalo tile 29 ni a bɛna to sen na fɔ juillet kalo tile 7 fɛn min ka dɔn ka fɔ palais des sports Salamatu Mayiga kɔnɔna la mais ɲɔgɔndan kun tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana échec jeu kɛla minnu kɔni bɛ ka se ka olu kɔni bila walasa meilleur kɔni ka se ka sɔrɔ minnu kɔni bɛna taa an ka jamana kɔni jɔyɔrɔ fa i ka dɔn ka fɔ Jeux olympiques d'échecs o kɔni tako 45 la kɛnɛ kan min kɔni bilalen don ka septembre kalo tile 10 ka taa bila fɔ septembre kalo tile 22 nata kɔnɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ Budapest ni o kɔni bɛ Hongrie dugu kɔnɔna la bɔlɔlɔ siraw sanfɛla ni o ye réseaux sociaux kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la TikTok a nali kɛra sababu ɲuman ye maa caman kɔni bɔra dibi la u ka baara kɔnɔna la ni maaw ye u lakodɔn maa caman bɛ wari sɔrɔ a sanfɛ nka a kɛmɛ mako sa yɔrɔ dɔ kɔni ye ka sanga ni jaraw tɛmɛnen bɔlɔlɔ sira sanfɛla fɛ nin kɔni bɛ maa magari kosɛbɛ wa a bɛ maa kɔni dusu tiɲɛ kosɛbɛ muso dɔ ni ale kɔni bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ a dɔnnen ne kɔni don tuma min na ale cɛ kɔni bɛ sikara la a bɛ ka o filmer ka o jata a yɛrɛ bɛ ka kasi ɲɔni a ka ɲini ka ko wɛrɛ kɛ a ma se k'a cɛ sutura nka a y'a jata de ka bila bɔlɔlɔ sira sanfɛla la o bɛɛ kun ye abonné nɔfɛ ko ye o bɛɛ kun ye vue nɔfɛ ko ye o bɛɛ kun ye like nɔfɛ ko ye an b'a fɔ ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ n'o tɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛla kɛrɛnkɛrɛnnen la TikTok a kɔni kɛlen bɛ fɛn wɛrɛ maaw yɛrɛ kɔni tɛ min si dɔn a la ni kunnafoniya damadama de tun bɛ an bolo kɔrɔ k'o da aw tulo kan an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnli ko ɲuman na aw kan bɛ sini ni ala ma basi kɛ ni aw la ala k'an si jɔ ko kɔnɔ ala ka jamana jɔlen to